Ko ni kaburu ma ban ko sirikun mara kun tɛ. Siri da ye kaburu. Ne tɔgɔ ye Karamɔgɔ Baji Konate ka bɔ Sanankɔrɔ. Sanankɔrɔ min bɛ Fana mara la. Commune ye Timbale, arrondissement ye Fana ye, région ye Doué, cercle ye Douéla ye, région de Kulukoro. Bon, ne sigilen bɛ Bamakɔ Tabakɔrɔ. Awɔ, n nana sigilen bɛ Kalabankura, mais sisan kɔni an bɛ don min na ko bi, n bɛ Tabakɔrɔ. Ne sigilen bɛ fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, n bɛ sɛnɛ de la. Ka bɔ sɛnɛ na ka na jago la, ka b'o la ka na Bamakɔ sisan. N bɛ baara de kan sisan, baara donsoya don, n bɛ baara de la sisan. Bon, ne ka bololabaara tiɲɛ don, parce que n bɛ se k'a fɔ ne fa bɛɛ ye dɔnnibaa ye. N fa bɛɛ don, n mɔkɛ don, nmasamaw don, n faw don, n bɔnna bɛɛ dɔnnibaaw ye, cɛ kunda muso kunda. Bon, ne ka dɔnni daminɛ, ne tun bɛ n fa de ka laturu da. Ɔ, fatulen ni bi cɛ, fɛn fɛn san 20 ye, a b'o bɔ. Ne yɛrɛ ye n yɛrɛ ta laturuda kɔnɔna na. N tun bɛ Bamakɔ yan, Kalabankura. O donni kama ten, mɔgɔ minnu kɛra jigi ye, o ye Tari Bɔkari, Tari Bɔkari Tarawele Dawudabugu. Ne tun bɛ ale fɛ. Ka bɔ yen ka taa Amadu Tɛmɛte fɛ, ne tun bɛ taama ka bɔ olu la. Donc n tor'o la fo ka location ta Kalabankura sababu fɛ. Ala ma hinɛ ninnu ba fana na. Ɔ, n nana fɛ Kalabankura, n ye n don yen ka n yɛrɛ ta. Ka san 10 ani san 3 kɛ luwanse la. Ɔ, ka to la ka du sɔrɔ o kɔnɔna na. Bi n bɛ Tabakɔrɔ, o ye n ka du ye, an b'a fɔ ko Bajika Buguda. Sanankɔrɔ Bajika Buguda. Awɔ, ne bɛ yen. Ne laturuda la cogo min na, ne fa tun ye donso ye, laturu mansa kun don. Laturu mansa kun don. Ne fa tun ye donso ye, n'o ye Mari Konate, dɔw ko Nafi karamɔgɔ ka Mari. Ale tun bɛ dɔnni kɛ kosɛbɛ, a tun bɛ fɛn kun ne ye, a tun bɛ kibaru caman fɔ, a tun b'a ye. Donc o de ye ne kalan depuis à 1982, ne bolo donna tiɲɛ kɔnɔ. Ka se ka kutikɛ sogo fa o 82 kelen fana, ka donsoya kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, tuma min na n'ale denyana, ale de ko n ka baasi kɛ nin ye, ko n bɛ laban nin de kan. Donc n tora o la ka n don o kɔnɔna na, an bɛ balani fana, balani kalan. Ko Adama wuli fiyɛ na, an ye bala kalan ka san 17 ɲɔgɔn kɛ balakɔ fana na. Ti donsoya ye sa, ti bololabaara sa. N bɛ na Bamakɔ kɔnɔna na, n bɛ taa Côte d'Ivoire, n bɛ taa Sénégal, n bɛ taa Gambie. O bɛɛ kɔnɔna na, n bɛ baara in na ka kɛ, parce que baara ka ca n bolo. Ka n to la fana ka profiter dugu an fɛ fana, n ye san 10 kɛ o baara la an ka dugu la, Kulodugu mɔdugu la. Wa bi kɔni, alihamudulila, taama bɛɛ senna, ne tun bɛ taa Abidjan, nka n sigilen bɛ Bamakɔ bi, Tabakɔrɔ yan nɔ, dɔnni kan. Ala sago i sago. Laturu taala de yiri ye, ne bɛ laturu baara ni yiri de ye, parce que bɛɛ n'i ka kalan cogo don. N'i ye donsoya kalan, i bɛ na kɔrɔ tuma min na, i bɛ kɛ bolola baarakɛla ye, o b'a sɔrɔ i ye yiri dɔn ka ban. Donc bi bi in na kɔni, ne kɔni ka baara ye laturu da de ye, ka yiri bɔ i n'a fɔ yiri ye cogo min na. Ne kɔni bɛ yiri ka k'a bɔ k'a di mɔgɔw ma mɔgɔnya kɔnɔna na. Seguba Tarawele, n b'a fo nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. Karamɔgɔ Seguba, n b'a fo. Karamɔgɔ Tebeli Konare, n b'u fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ. Seguba de ye ne ɲininka o la. N ko a ma, Seguba, ne sigilen bɛ Seydina Badara Ali kan, n sigilen bɛ Hadama kan, n sigilen bɛ Sɛju kan, n sigilen bɛ Zumana kan, n sigilen bɛ Umaru kan, n'o ye Aliba ye. Ne sigilen bɛ olu kan. Awɔ, ne bolo baara mɔgɔw ye k'o di mɔgɔw ma. Ka parce que ka d'a kan laturuda, mɔgɔ ye laturuda kɛ fɛn o si tɛ. Laturuda ye kalan de ye. Tiɲɛ ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ kolo kɔrɔnin, ne sigilen bɛ o de kan. Ne bɛ se ka seju baara jamana kɔnɔ, jamana kɔ kan, i n'a fɔ faama kunda. Wayi, ne bɛ laturu, ne bɛ nafolo baara kɛ mɔni laturu ye. Parce que n'i y'o yɔrɔ fɔ, ne bɛ baara kɛ ni o ye. Sulemana Gundo, o bɛ n bolo. Segini Gundo, o bɛ n bolo. Dumana Gundo, o bɛ n bolo. N bɛ se k'o baara pour que ka se ka nafolo sɔrɔ. I n'a fɔ sisan, a kɛra sisan, i balila ka se ka taa yɔrɔ dɔ la sisan ka kɛ k'i tɛ se ka taa. N'i y'o baara kɛ, i bɛ sɔn ka pan ka taa. Ala ka masaya kɔnɔ. Parce que n yɛrɛ ye yɔrɔ caman yaala. Ne ye Mali yɔrɔ bɛɛ yaala. Ka don Côte d'Ivoire, ka Abidjan bɛɛ yaala. Ni ko Segu yɛrɛ, maa min da dan kelen kan voyage la, ne don. Ne Segu bɛ da dan kelen kan ka taa voyage la ɲɔgɔn fɛ. Awɔ, ala sago i sago. Bon, yɔrɔ ninnu tɛ fɔ fɛn ye kɛnɛ kan. Parce que munna cɛ minɛni ani muso minɛni, o gundo tɛ fɔ maa ye kɛnɛ kan, o tɛ kɛnɛ kan dɔɔni. Parce que an bɛ segin an kɔ o yɔrɔ nin na, dɔnnibaaw y'o yɔrɔ min kɛ nin ye, dɔnni ka gɛlɛn kosɛbɛ. Nka an dɔnbaaw tulo b'an na. Karamɔgɔ Baji yɛrɛ ye mɔgɔ min ye, Seguba I b'o kalama. Ne jɔnni kɛnɛ k'a fɔ ko ne bɛ kuma aw fɛ, ne bɛ barika da Ala ye. Ala ni Seguba, Ala ni Seguba Tɛmɛni, Ala ni karamɔgɔ Musa Kuyate. Musa Kuyate ko ne ma ko karamɔgɔ Baji, a ko i sera kuma ye sa, a ko i sera ka kuma sa. A ko e de bɛ ko bɛ kɛ laturu la, i bɛ cɛw minɛ k'u di musow ma, i bɛ muso minɛ k'u di cɛw ma, e ka kuma sa dɛ. An b'o 15 kɔnɔ bi. Musa Kuyate, n b'a fɔ nin yɔrɔ la kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, Falaye Papis, n b'a fɔ nin yɔrɔ fana kɔnɔ. Mun na Papis? Somaya ni somaya kɔnɔna na, i ma deli k'a mɛn fɔlɔ k'a ye faux pas kɛ. Kuma de bɛ maa don, kuma ye wara de ye. O de la anw siranna kuma ɲɛ. Ko maa maa si ye san 50 sɔrɔ, i kan ka se ka kuma, mɛ an bɛ siran kuma ɲɛ. Kuma ma nɔgɔn, i dansogo. Ah, ok. Ne ye siɲɛ 3 kɛ Abijan, laturu da kan, ka siɲɛ 5 kɛ Senegali, laturu da kan, ka siɲɛ 2 kɛ Gambi, laturu da kan. N ye Mali yɔrɔ caman yaala. Awɔ, ne kɔni ni Mali dɔnnikɛlaw bɛɛ bɛ bɛnna. Mun na? Parce que n bɛ donso di a n'a ba, soma di a n'a ba, woyima di a n'a ba, jinɛtigi di a n'a ba. N b'a bɛɛ lajɛlen fɔ parce que a bɛɛ ka bonya n'a bɛ sigi ne kɔrɔ. Ni n kumana o yɔrɔ kan, n bɛ n don yan, n bɛ ma tanba fo Abijan. Seguba, ne Seguba taara ma tanba fɛ Abijan, a ye bonya min kɛ, n b'a fɔ o yɔrɔ la. N bɛ dɔnnibaw fana fo nin yɔrɔ in kɔnɔna na kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Jalakɔrɔ Mɔsɔn Sisɔkɔ, n b'a fɔ nin yɔrɔ kɔnɔna na parce que ale bɛ to ka n wele k'a fɔ karamɔgɔ Baji, i bɛ min kan, nin de don, nin de don. Ni mɔgɔ k'i ka min kɛ, i b'o kɛ. Ni mɔgɔ kana min kɛ, kan'o kɛ. N b'a fɔ k'a dansogo k'ale ko nin tɔgɔ de ye ko furutinɛ da. Nin tɔgɔ de ye ko furutinɛ da. Fɔlɔ fɔlɔ, mɔgɔw de tun bɛ nin kɛ ka yelen tugu, ka tulu bila a la, ka fini da a sanfɛ, ka to k'a dabɔ dɔɔnin. N'o kɛra, a bɛ yelen bɔ. N'o kɛra, n'a ye yelen bɔ dɔrɔn, i b'a ye i bɛ baara kɛ o yelen la. O bɛ se ka muso minɛ, o de bɛ jinɛ ɲumanw wele k'a sɔrɔ kuran tɛ. N'i ye nin tugu dɔrɔn, i b'a ye laturu bɛ nisɔndiya, e yɛrɛ bɛ nisɔndiya, sigifɛnw bɛ nisɔndiya. I bɛ se ka maa minɛ k'a k'i sago ye, hali n'a bɛ hali n'a t'i kɔrɔ, n'a yɔrɔ ka jan i la. An b'a fɔ a ma ten, o de dɔ ko furutinɛ da. Ne bɛ baara kɛ n'a ye. An bɛ Tabakɔrɔ cɛ a n'a muso, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maa maa bɛ an kan na Tabakɔrɔ sigi la, n bɛ Yakuba Sidibe fo kosɛbɛ, kosɛbɛ. Kɔnɔtan don Toguna la, n b'a fɔ kosɛbɛ, kosɛbɛ. An mɛ ba ɲɛnama don. N bɛ Tabakɔrɔ dugutigi fo k'alimami fo, o bɛɛ ye ko ɲuman dɔn nin kɛnɛ k'an yɛrɛ furumusow fo, ani n kɔrɔmuso, ani n denw, sigida mɔgɔw bɛɛ, ani n sigiɲɔgɔn Jalo a n'a ka denbaya. N b'a bɛɛ lajɛlen fo ka taa Jara ma, n bɛɛ lajɛlen fo sigida kɔnɔna na. A dan ani ko jigiya bulon, olu de ka ɲi sababu ɲuman ye. O n'a fɔ n y'a fɔ cogo min, Sekumar Tɛmɛli, Sidi Konare, jigiya bulon, an bɛ olu bolo bi bi in na ten, ka don Faransi, ka don Afiriki bɛɛ kɔnɔ. Jigiya bulon ɲɔgɔn cɛ, n bɛ jigiya bulon cɛ a n'a muso, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'u bɛn nin na, Ala ka mɛn nin na, Ala ka ji, Ala ka ban, Ala ka jigiya bulon, Ala ka taa ɲɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. N bɛ bɛɛ fo k'u dan k'u ni ko. N bɛ e yɛrɛ fana fo, Sogodogo min ko ɲuman dɔn kosɛbɛ. I ka kalan, Ala k'a yiriwa, Ala ka baarako nɔgɔya, Ala ka ɲɛko ɲuman ko fɛ, Ala k'a sɔn, Ala ka sini kɛnɛyaw d'a ma. A dan sɔgɔ.